n'o tora maaw hakili la ni o baaraw hali bi a bɛ kofɔ ko opération taxi an bɛna an da se o de ma an bɛ min dɔn o la k'o ɲɛfɔ o kɛra cogo jumɛn san 1967 franc malien o dévaluera o san ka a sɔngɔ bin a tilancɛ la franc malien sɔngɔ binnen taxitigi minnu bɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ olu y'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ gouvernement fɛ ko ka dɔ fara taxi sara kan a waati la taxi i mana taxi ta a sɔngɔ dadɔnnen don tɛmɛli tun t'a la bɛɛ tun b'a sɔngɔ dɔn n'i ye taxi ta kurusu kelen ye min ye Bamakɔ bɛɛ o dadɔnnen don mɔgɔ si tɛ se ka taama fara o kan namara tɛ se ka kɛ client na o tuma na yalasa u ka dɔ fara o sɔngɔ kan u taara gouvernement yɔrɔ k'a fɔ ko ka dɔ fara taxi ta sɔngɔ kan gouvernement ko franc malien da binnen don o tuma na gɛlɛya bɛ bɛɛ kan gɛlɛya bɛ minnu kan ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye baarakɛlaw ye o tuma na ni gouvernement ani syndicat ani jamana baarakɛla tɔw n'u ma sigi ka kuma ka bɛn kelen ma taama tɛ se ka fara kan o kuma ma bɛn taxitigiw ma u ye mun kɛ u bɛnna kan dɔ la don dɔ midi fɛ u ye taxiw bɛɛ boli ka taa n'a ye commissariat premier arrondissement bɛ yɔrɔ min na ministère de l'éducation bureau bɛ yɔrɔ kɛnɛbani min kan ni sɔrɔsiw nataliyalen jɔlen b'a yɔrɔ la u taara Bamakɔ taxi bɛɛ boli ka taa bɛɛ nun don ɲɔgɔn na ka yɔrɔ fereke a waati la sens interdit tun t'o kɛnɛw kan i tun mana bɔ fan o fan fɛ n'i bɔra kɔrɔyan fan fɛ i bɛ don o kɛnɛ kan n'i bɔra tilebiya fan fɛ i bɛ don o kɛnɛ kan n'i bɔra sugu fanfɛla la i bɛ tɛmɛ o sira fɛ o tuma na o yɔrɔ de tun ye Bamakɔ sira la sɛbɛnma bɛɛ kunbɛn yɔrɔ ye n'u taara ka taa o kɛnɛ fa ka taxi kɛ ka yɔrɔ jɔsɔ ka bɔda bɛɛ geren midi fɛ baarajigi tuma o tuma na a yirala k'a fɔ yɔrɔnin na mobili wɛrɛ tun tɛ se ka bɔ Bamakɔ fan dɔ la ka taa fan dɔ la k'a sababu kɛ tɛmɛ sira wɛrɛ si tun tɛ Bamakɔ kɔnɔ a don n'o yɔrɔ tɛ o kɛlen gouvernement y'a yira k'a fɔ ko siraw gɛrɛnna polisi ka bɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ minnu ye nin baara kɛ mɔgɔ sugu jumɛnw don u y'a tigiw ka taxi sɛbɛnw u y'u ta k'u kalan ayiwa a kɛra fɛn dɔ ye i n'a fɔ zana min bɛ da k'a fɔ ko ni dugu jɛra tilancɛ la a ka ca Ala fɛ sugu bɛ ye sange kɔrɔ o tuma na taxi dɔw yera sɛbɛn min tun b'u la jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔba dɔw de tun ta ye o taxiw ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko o tuma na karisa min ye ɲɛmɔgɔ ye o ka taxi de filɛ nin ye e bolo e n'o jɛmakan don k'e kana sira gɛrɛ wa a ko awɔ a fɔra a yɛrɛ jɛnna n'a ye o tuma na o kɛra min kɛ gouvernement ko o tuma na fo ka nin ko fo k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na o tuma na fɔra sa polisi ani jeunesse olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na fɛn o fɛn n'a y'a sɔrɔ n'o ye mobili de ye n'o bɛ boli jamana kɔnɔ wari sɔrɔ kunkan wari sɔrɔ sababu la u ka o mobili bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'o bɛɛ tigi dɔn o sɛgɛsɛgɛli kun ye mun ye o sɛgɛsɛgɛli kun tɛ dɔwɛrɛ ye tubabu tile la k'a ta tubabu tile la ka se n'a ye fɔ RDA tile la loi de tun bɛ jamana kɔnɔ sariya de tun bɛ jamana kɔnɔ n'i kɛra faso ka baarakɛla ye a bɛ fɔ min ma fonction publique n'i b'o kɔnɔ wali n'i bɛ faso ka nafasɔrɔ yɔrɔ dɔ de baara la i n'a fɔ société d'État wali entreprise d'État wali n'i y'a sɔrɔ i
kala de filila k'i sigi i sigilen bɛ kalafili fanga de kunna i ye conseiller i ye député wali i ye maire ye n'i donna fanga baara la jama jigiya baara la a ti bɛn tugun ka baara wɛrɛ kɛ ka fɔ k'o bɛ k'i ka wari sɔrɔ da ye i bilala baara min na i bɛ wasa de don o la i bɛ to o ma o la o b'a yira cogo jumɛn gouvernement ka baarakɛla faso baarakɛla fanga kalifalen bɛ mɔgɔ min ma wali kala filila ka mɔgɔ min sigi e kɛlen bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ arbitre bɛ balontan kɛnɛ kan cogo min o tuma na arbitre man kan ka balon tan ni balontan ma ɲa ale de bɛ dɔ fɔ a la ni balontan ma ɲa file b'ale de da nka ka file to i da e ka balontan a ti bɛn dɛ o de y'a to o waati la tubabu tile la ani hɛrɛya tile la loi min tun bɛ an fɛ yan nɔ o tun tɛ jɛn n'a ye abada i ka kɛ fonction publique baarakɛla ye i ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye et puis i ka baara wɛrɛ kɛ k'i bɛ nafa sɔrɔ o la i saralen bɛ min na i b'i wasa don o de la i b'i ka ko bɛɛ bɛn o de ma e man kan k'a kɛ i man kan fɛnɛ an b'a fɔ cogo min na ko sous couvert ka mɔgɔ bila a la ka kɛ i n'a fɔ o tigi de b'a la k'a sɔrɔ o t'a la a yɛrɛ ye dɛ o b'a la e de ye o fɛnɛ man kan ka kɛ o sariya a loi numéro tun ye numéro 6157 ANRM a loi in a votera 1961 le 15 mai Assemblée nationale fɛ donc o sariya de tun bɛ jamana kunna i tɛ se k'o sariya bato ka tila ka taxitigiya kɛ ka kɛ commerçant ye i tɛ se k'o sariya bato ka kɛ jalatigi ye ka taxi boli i tɛ se ka kɛ o sariya batobaga ye ka kɛ député ye ka tila ka taxi labila circulation na o sariya de y'a to sɛgɛsɛgɛli in dabɔra k'a ɲini jɔnni ye sariya sɔsɔ jɔnni bɛ sariya bato o tuma na taxi bɛɛ jamana taxi bɛɛ a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛra k'a bɛɛ tigi dɔn k'a bɛɛ bolibaga dɔn ka a papier bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ ɲɛdɔn o bɛɛ ɲɛdɔnnen sa a fɔra k'a fɔ ko min ye sariya sɔsɔ a y'a sɔsɔ ka se degré min na a tigilamɔgɔw an ka n'u kɔ dogo an k'u tɔgɔ fɔ an k'u ɲangi u ka kan ni ɲangili kasabi min ye k'a sababu kɛ n'o ma kɛ baarakɛla kiiritigɛla sɔrdasi gendarme n'o tilara ka kɛ jagokɛla ye o tila ka kɛ transporteur ye sariya bɛ ɲami o tuma na sariya lakanabaga n'o kɛra sariya sɔsɔbaga ye ko bɛ jate bɛ fereke o dun o tɛ an dɔrɔn bara ye hali an b'an ɲɛmada jamana minnu kan i komi faransi i komi alimaɲi i komi ameriki n'i ye ɲɛmɔgɔya ni i nata bɔra o fɛ ni i donna kalafili la ni vote kɛra i sigira dɔrɔn hali n'a y'a sɔrɔ i tun bɛ nafa sɔrɔ sira baara wɛrɛ de la sani kalafili ka kɛ n'i ye o mandat ta dɔrɔn i b'i ka o baara i b'o bɔ jɔ i b'i sen b'o la hali George Bush min filɛ nin ye Ameriki a b'a ka présidentya kɛ nka a bɛ bɔ a ka conseil d'administration na sani a ka bɔ a ka présidentya la a t'i to présidentya la ka tila ka kɛ a ka société conseil d'administration mɔgɔ dɔ ye o tuma na sariya min tun bɛ sen na tubabu tile la ani RDA tile la o de ye sariya ye nka mun nana o kɔfɛ min nana o kɔfɛ o ye sɔrɔsi an yɛrɛ kana fɔ sɔrɔsi fanga comité militaire fanga an kana an ka sɔrɔsiw tɔgɔ tiɲɛ comité militaire fanga o tɛ sɔrɔsi fanga ye o tɛ kelen ye minɛ alors comité militaire fanga mun yera o tuma na damatɛmɛ wale yɛrɛ sago kɛ sariya sɔsɔ o de kɛra o waati la comité militaire tile la mɔgɔw yera u la u tigiw b'u yɛrɛ dɔn nka ne sɔsɔrɔ ganna ne b'a tigi tɔgɔ fɔ k'a jamu d'a kan k'a don fɔ
mɔgɔ yɔrɔw la min tun bɛ fanga la o cɛ ma a tun bɛ avion militaire lawuli ka bɔ Bamakɔ ka taa Abidjan a tun tɛ taa dɔwɛrɛ la dɛ madame ka robu ka taa o essayer avion bɛ taa premier essai deuxième essai troisième essai avion kuturu min ka kan ka mɔgɔ 30 a n'a kun kan fɛn transporter wali mɔgɔ 40 a bɛ wuli madame kelen ka robu essayer ka na ka taa Abidjan ka na dɔwɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yen o tun bɛ to dimanche fɛ ka téléphone ci Dakar a buranna la ko ka cɛpijɛni dilan samɛ ani jɛgɛkɛnɛ ko k'a dilan ka bɛn ni 11 heures ye avion militaire bɛ wuli ka bɔ Bamakɔ ka taa Nzamɛ ta Dakar ka na n'a ye o tuma na priere bɛ k'o kan o don tile gan fɛ o bɛɛ o damatɛmɛ kow kɛra fanga min kɔnɔna na mun wɛrɛ tɛ se ka kɛ o kɔnɔna na jama y'o min ye a kɛra jama ɲɛna k'a fɔ ko n'i kɛra fanga mɔgɔ ye ka ban ni fanga b'i bolo ka ban min ka di ye i b'o kɛ o tuma na sariya tɛ jate sariya tɛ taama ka sababu kɛ olu mɔgɔ minnu tun sigira o waati